Araba utukalo kiletani kononto samba fla muga aleni woro. Mali kɛlɛbolo ɲɛma a ye laseli kɛ ka da maliden kelenkelen bɛɛ lajɛlen kulo kan ka da kan armée wuli ka jɔ min sabati ni dɔgɔkun in kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛn ma kunu Sikaso mara kɔnɔ ka taa se i ka dɔn ka fɔ Sansun tu kɔnɔna fo ka taa se Menanka marabolo kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛn ma André Bugane. O hukumu kɔnɔ min bɛ tali kɛ an ka kɛlɛ golomasiri talaw u ye wuli ka jɔ sabati ka bolidi ɲɔgɔnma sabati sanfɛmɔgɔw ni dugumamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ani an dɛmɛbaa jɛkulu minnu bɛ yan nɔ ka fara opération dugukolo ninnu ye wuli ka jɔ sabati ka bɛn ni kunun tarata don ye i ka dɔn ka fɔ Sikaso marabolo kɔnɔ u ye kunnafoniw sɔrɔ kunnafoni minnu b'a yira k'a fɔ jatigɛwale tigilamɔgɔw farame ɲɔgɔn kan yɔrɔ dɔ la ka ɲini k'a fɔ k'u bɛ tiɲɛniwale ta ka ɲɛsin Mali jamana ma. O hukumu kɔnɔ min bɛ tali kɛ Zenimi ale ni fila olu jɛkulu fila de faralen ɲɔgɔn kan i ka dɔn ka fɔ o hukumu kelen kɔnɔ a yirana k'a fɔ ko mobili dɔ tun bɛ u bolo tu in kɔnɔna na i ka dɔn k'a fɔ finitigilakaw ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ sa i ka dɔn k'a fɔ a yirana k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ ko bolimafɛn b'u bolo kɛrɛnkɛrɛn ma mobili kofɔlen dɔ tun b'u bolo kɔni i ka dɔn k'a fɔ armée kɔni balabu kɔni jigi o kan an bɛ waati min na fɔ bi o hukumu kelen kɔnɔ u ye wulikajɔ sabati o Sikaso tu kelen kɔnɔ ka taa u yɛrɛ sɔrɔ min bɛ tali kɛ tu kɔnɔna min n'an b'a fɔ a ma ko Sansun Sunsan marabolo kɔnɔ Sunsan marabolo kɔnɔ u ye wulikajɔ sabati sa k'a yɛrɛ k'a fɔ n'i y'a ta ka jateminɛ u nana ka na gosili wale ta ka ɲɛsin jatigɛwale tigilamɔgɔw ma jatigɛwale tigilamɔgɔw ka minɛn caman kɔni bɛ yen nɔ u ye min kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni sɔrɔ ka se k'a bɛɛ lajɛlen kɔni tiɲɛ o hukumu kelen kɔnɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ u ka entrepôt ba dɔ tun bɛ yen nɔ entrepôt min an ka finitigilakaw kɛra sababu ye ka se k'o kɔni tiɲɛ bawo ka da k'u ka base yɛrɛ kun ye o de ye Sikaso marabolo kɔnɔ bawo ka da k'u kun kɛlen don k'o jigida o fɛnw de kan k'a yiri k'a fɔ k'u bɛna tiɲɛniwale kɔni don an kunna o hukumu kelen kɔnɔ o tiɲɛni kɔfɛ sa i ka dɔn k'a fɔ jamana kɔrɔn fan na ka taa tilebiyan fan na kɛrɛnkɛrɛn ma André Bugane ni ale bɛ Menanka marabolo kɔnɔ wulikajɔ sabatila yen tuguni ka ɲɛsin i ka dɔn k'a fɔ ni jatigɛwale tigilamɔgɔw kelen ma tuguni bawo ka da kan u ka jɛkulu min fana bɛ yen nɔ i ka dɔn k'a fɔ kɛra sababu ye an taara ka t'u ka minɛn caman kɔni o neutraliser an bɛ waati min na fɔ bi o hukumu kelen kɔnɔ an ye surveillance kɔni kɛ sanfɛ min bɛ kɛ sababu ye i ka dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali fɛn o fɛn kɔni b'u bolo ka se ka ɲɛsin malidenw ma walima Mali finitigilakaw ma ka se k'o bɛɛ lajɛlen kɔni tiɲɛ cogo min na o hukumu kɔnɔ kɛlɛbolotigi ɲɛma a ko k'a bɛ jamanaden kelenkelen bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ an ka golomasiri talaw u ye nin wulikajɔ min sabati a kun tɛ foyi ye fɛn b'a to u kɛlen don ka engagement ni professionnalisme min ta ka ɲɛsin jamana ma a kun ye o de ye fɛn b'a to ka se ka jamana yɛrɛ bɔ bolola cogo min na bawo ka da kan sini ma sinikɛnɛ ma jamana kana wele i ka jɔn kɛ an bɛ don min na fɔ bi an ka se ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ fɛn b'a to jamana ka se ka bɔ juguw ka janjugu kɔnɔ an'u dɛmɛbaa juguw bɛɛ lajɛlen ka fɛɛrɛw kɔnɔ an bɛ don min na fɔ bi an ye kunnafoni min sɔrɔ n'an tora kunnafoni kɔnɔ an bɛ taa Burukinakaw fɛ yen nɔ Burukina i ka dɔn k'a fɔ u ka finitigilakaw ka ɲɛmaayaso a ye laseli kɛ o hukumu kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Janka marabolo kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ ni ale bɛ Bugu fɛ o hukumu kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ta jateminɛ u ye jatigɛwale tigilamɔgɔw ka minɛn caman kɔni u y'o minɛ o la an bɛ don min na fɔ bi o hukumu kɔnɔ AES jamanaw u y'a yira k'a fɔ n'i y'a ta jateminɛ min bɛ tali kɛ jugu fanfɛla la sa i ka dɔn k'a fɔ u ye minɛn minnu kɔni remporter o kɔni tɛ dɔwɛrɛ i ka dɔn k'a fɔ AK-D4 u y'o kɔni minɛ jatigɛwale tigilamɔgɔw bolo o hukumu kelen kɔnɔ AK chargeur den 10 bɔyanko fana u y'o fana minɛ jatigɛwale tigilamɔgɔw bolo moto 4 u y'o fana minɛ jatigɛwale tigilamɔgɔw bolo o moto 4 na se ka dɔn k'a fɔ moto kelen kɔni bɛ yen nɔ ale kɔni cogoya kun ma ɲi ten kosɛbɛ nka a bɛɛ lajɛlen kɔni minɛna an bɛ waati min na fɔ bi o hukumu kelen kɔnɔ o ka min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ u ka arajo dɔ bɛ yen nɔ n'o ye telefɔni dɔ ye kɛrɛnkɛrɛn ma ni a mariki ye TYT ye i ka dɔn k'a fɔ o den 3 kɔni minɛna u bolo ani ka taa se chargeur dɔ kelen o fana o kɔni minɛna u bolo an bɛ waati min na fɔ bi hali sisan ɲininiw kɔni bɛ sen na ni mɔmɔlu baaraw kɔni bɛ ka sigi sen kan min bɛ kɛ sababu ye sa i ka dɔn k'a fɔ ni maa kofɔlen minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ k'u bɛ ka fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ ka se ka na bin i ka dɔn k'a fɔ Burukina jamana ka kɛrɛnkɛrɛn ma AES ka yɔrɔw kan o kɔni fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛlen don fɛn b'a to ka se k'o baara kofɔlenw k'a bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɔngiri sira kan an bɛ don min na fɔ bi an ye kunnafoni min sɔrɔ ka di aw ma bamanankan sinsinnen kunnafoni kɔnɔ nin ye o ye ni Ala ma basi wɛrɛ kɛ sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafoni kura wɛrɛw kan ka olu ta k'o di aw ma ladiriya kɔnɔ an b'a fɔ a ye k'a ka jɔ partager fɛn b'a to kunnafoni bɛ se ka sanayɛlɛn sɔrɔ cogo min ani ce a ka lajɛliko ɲuman na aw k'an bɛn